Kalki a duwawu bɛɛ lajɛlen jaabi n'u tɔgɔ an bɛna baro kɛ fɛn minnu ka sɔgɔmada in na o ye lakanabaliya ye ni ka taa a bila fɛn min ye M5RFB olu ye sigikafɔ min kɛ sibiri don n'o bɔra yen an bɛna se Amadu Aya ale ka kiiri a bɔra Dɔgɔkɔrɔ tuguni ayiwa i bɛna hakilina di o kan ani ka taa bila sa an y'a ye k'a fɔ conseil des ministres min kɛra nomination caman kɛra kɔnɔna na n'o ye sɔrɔdasiw ye n'o tɔgɔ bɛna hakilina di o kan. Ayiwa n'o bɔra sa an bɛna an da don dɔgɔtɔrɔw ka gɛrɛwu halisa jamana juman bɛ yen sa ni gɛrɛwu dɔgɔtɔrɔw bɛ se ka gɛrɛwu kɛ ka se nin degré la k'a sɔrɔ marabagaw sigilen bɛ k'u lajɛ i bɛna hakilina don kan ni a waati an ma an tan tɛgɛma inshallah n'o cogo ayiwa lakanabaliya i bɛ se ka hakilina jumɛn fɔ a kan dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun in kɔnɔna na lakanabaliya anw sera ka min ta Mali kɔnɔna na information min dira anw ma n'an ka maaw bɛ kɛnɛ kan o bɛ min caman an b'o de fɔ an dɔn ko don o don ala ka sababu ɲuman kɛ hali bi 10 mars in na an y'a jateminɛ k'a fɔ ko ma kura armée malienne ka mobili panna an b'a fɔ min ma ko mine mais ala y'a kɛ n ka tɛ mɔgɔ damani de banana sayama b'u la n ka dɔn ko an bɛ dugawu kɛ n ka tɛ dɔn ko ala ka n ka dɔn ko olu maa min banana ala ka o lakɛnɛya jateminɛ kɛra opération Mali ko la bandi dɔw tun bɛ sira kan yɔrɔ bɛɛ nka k'a daminɛ nka dɔn ko Gawo nka dɔn ko ka taa Goma ka se ka taa fɔ Kidali nka dɔn n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ fɔ don o don ko kariw bɛ attaqué semaine tɛmɛnen an ye kari nka dɔn ko jɔli dɔw kuma f'i ye donc n'o ye Nour kari nka dɔn ani kari wɛrɛw nka dɔn ko ni o bɛ taa maaw jɔ nka dɔn ka fɛn o fɛn b'o bolo ka tila ka nka to ko bɔsi o la nka dɔn ko maaw bɛ jɔyɔrɔ sira in kan n'i ma bɔ saya la nka dɔn ko i bɛ bɔ nka dɔn ko i ka minɛli la nka dɔn kɔnɔna na o ye armée bɔra tile 2 nafa ma an b'o fo k'o barikada o ye mɔgɔ 10 minɛ ka ka nɛgɛ kɛ o tɛgɛ la alhamdulillah o mɔgɔ 10 min minɛna maa 7 a fɔra ko barikage min bi kɛla sira kan ka bɔ Gawo ka taa Gosi olu mɔgɔ 7 ninnu ka dɔn ko olu de tun kɛlen bɛ maa minɛmaaw ye min bɛ adamadenw ka dɔn ka nafolo ka fɛn bɛɛ b'u bolo hali u ka téléphone ko bila o bɔra cogo min ka ko lankolon bila ten o bɔlen o kɔ la ka dɔn ko maa 7 tɔ min minɛna olu ka dɔn ko Kidali mara fan fɛ ka dɔn ko o jɔlen don k'a dɔn k'a fɔ o ka baara kɛlen bɛ min ye Gawo fan fɛ yɔrɔ ni mara ninnu na ka dɔn ko o bilalen bɛ min na o bɛ bagan suɲɛ de bagan bɛ yen donc mercredi don ka dɔn ko n'a kɛra le 11 faama mɔgɔw ye tɛgɛ kɛ ninnu na ka tɛ min sɔrɔla o bolo marifa 3nan fɔ ma ko PM chargeurs tun b'o kɔnɔna na militaires ka saki min bɛ da kɔ la olu tun b'o la téléphone tun b'o bolo 20 ani 30 ani 2 ka dɔn ko tun b'o bolo saki in kɔnɔna na colonel Issa Kulubali nka a n'a ka maaw ka olu de tɛgɛ kɛ ninnu na bi o bɛ yɔrɔ min ka y'o bila sariya ka bolo kan ka dɔrɔn an b'o fo k'o barikada Sikaso mara la depuis attaque kɛra Sikaso mara la ni hakili b'a la tile 2 in kɔnɔna na n'an b'a fɔ ma Sikaso mara la nka attaque min kɛra jateminɛ kɛra k'a fɔ nka tɛ finitigi min kan ka lakana kɛ nka tɛ donc olu tununnen don nin waati in kɔnɔna na olu tununnen don nin waati in kɔnɔna na jamanadenw ko n'a bɛ fɔ ko Danbereso n'o ye commune ye nka donc Sikaso mara la olu ko nka tɛ k'o ye jateminɛ kɛ nin tile 2 in kɔnɔna na k'a fɔ o ɲɛ bɛ maa dɔw la tenni b'o la nka tɛ bɔlen bɛ banbatiw terroristes de fɛ donc o b'a ɲini gouvernement fɛ nka tɛ depuis attaque in kɛlen armée tununnen donc a kɛlen ka gɛlɛya lase o ma nka tɛ o b'a ɲini armée fɛ nka tɛ donc o ka to ka ratissage kɛ an bɔlen b'o la nka tɛ Bamako mara la tile 2 nan nka tɛ an ye jateminɛ kɛ mardi don toujours entreprise n'an b'a fɔ a ma ko Ozone o ka baarakɛlaw nka tɛ sufɛla la nka tɛ donc i b'a dɔn yɔrɔ furaw bɛ kɛ waati de la mobilitigi dɔ nana nka donc ka kamelenin min bilalen don baara la nka tɛ k'olu tan k'a sin k'a fa yɔrɔnin kelen donc o chauffeur ma se ka ye hali bi nka donc ɲininkali de kɛlen don ani dɛmɛ ɲinilen don ni min kɛra chauffeur in dɔnba ye o ka se k'a ko fɔ jateminɛ kɛra aussi a Bamako n'an b'a fɔ Kana jigila Hawa Haidara tɔgɔ dɔ o de ye Ala minɛ nka donc a sinamuso n'a den nka donc cɛmannin nka to bɛ si min na sen kan a ye Ala minɛ ka ji kalan wuli nka donc bali ka sin k'a bɔn nka donc den nka donc a n'a ba kan
donc n'i ye jateminɛ k'o jɛnna jusqu'à 95%. donc den taalen ka donc jeudi don ala y'a kɛ n ka den donc a kɛra n ka donc mercredi jeudi n ka donc o den taɲana donc dimanche min dara o kan ba yɛrɛ dara ka sa. donc ninnu fila bɛɛ taara nin cogoya la mais ɲininkali min bɛ kɛ keleya n ka donc ni mun de nana nin ko ye n ka donc a tɛ se ka dɔn adamaden ni bɛ se ka fin cogo di jamana nin taabolo la k'a fɔ maa bɛ se ka kari an ka donc maa n'a muso n'a den sigilen ko parce que n t'a dɔn mun de kɛlen don n'a tɛ se ka ɲɛfɔ ka ji kale an ka donc funɛfunɛ denni n ka taa a da tɛ foyi la a da t'aw ka sinaya kɛlɛ la ka ji kalan ta n ka taa k'o bɔn n ka taa den a n'a ba kan olu bɛ tanyana a bɛ kɛ cogo di ça veut dire c'est pour cela an ko n'i ye kuma jateminɛ États-Unis nga donc hali bɛ maa fa bɛ yen ni maa min ye maa fa a bɛ fa kuranna kɔnɔna na ni maa min ye maa fa a bɛ fa mais ni démocratie nana k'a fɔ n ka taa ko falikɛlaw tɛ fa k'an bɛ tila ka n ka dogo ye k'o to yen jamana tɛ se ka bɔ n ka nɔgɔ la yɔrɔ si c'est pour cela a fɔra États-Unis saisie électrique bɛ yen bi démocratie min kuma bɛ fɔ n'i ye maa fa cogoya dɔ la i kan ka fa n ka taa donc pour que a se ka musala kan bɔ maka n'i ye maa fa i bɛ bɔ ka na jɔ n ka taa donc i kunkolo bɛ tigɛ ka bɔ i kan na maa dɔw bɛ yen u bɛ fali kɛ foyi tɛ bɔ a la an laban bɛna se bere rouge ka yɔrɔ la n ka taa donc an bɛ tila ka kuma o kan jamana tɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na n'an bɔra o kɔnɔna na ɲininkali yeli kɛra aussi k'a fɔ n ka insécurité ko in na tile fila in na Mopti mara la n ka taa donc ministre Wage a n'a ka maaw selen Bandiagara o bɔlen Gawo o sera Bandiagara n ka taa o taara Toloba n ka lajɛ n ka taa ka kuma fɛ hakili jigi min kɛra a kɔnɔna na k'a fɔ gɛlɛya min bɛ Mopti camancɛ bolo la k'a fɔ ko bi maa fa min bɛ kɛla terroriste bɛ maa fa la cogo min dugujɛni ni n ka donc bagan suɲɛ min bɛ kɛla a fɔra n ka donc ko hakili ka se ka sɔrɔ a kɔnɔna na baaraw ka se ka kɛ jigisigi ka se ka sɔrɔ n ka taa jamanadenw ka se ka donc lafiya sɔrɔ n'o bɛ daminɛ Bangasi mara la ka se Koro mara la ka se Douanza mara la tiɲɛni min bɛ kɛla n ka donc tile o tile n ka taa waati o waati donc min don gɛlɛya ka se ka ban a kɔnɔna na parce que n'i ye jateminɛ kɛ n ka taa donsow ka kuma kɔnɔna na fɔlɔ min tun fɔra k'a fɔ ko gouvernement ko n ka donc Dana Amasago cira ka bɔ yen a fɔra n ka taa ka segin k'a fɔ kuma kɔnɔna na o ye hakili ɲɔgɔn di ɲɔgɔn ma k'a fɔ n ka donc n'i ye donsow tolen kɛnɛ kan gouvernement de la République du Mali olu de dɛsɛna ka sɔrɔdasiw bila ka taa yɔrɔw lakana o ko hali sini ni sɔrɔdasiw nana k'a fɔ k'o nana lakana ta donsow bɛ bɔ kɛnɛ kan pour que n ka taa jamanadenw ka se ka hɛrɛ sɔrɔ o ko n'i ye donsow gɛn ka bɔ kɛnɛ kan olu b'a ka hakilina na ko a bɛ kɛ cogo di n ka taa terrorisiw bɛ nana k'olu ka maaw fa bandiw bɛ nana ka maaw fa o bɛ n'u ka baganw gɛn ka taa o bɛ dugu jeni o bɛ denw fa o bɛ musokɔrɔbaw fa o bɛ cɛkɔrɔbaw fa k'a bɛ kɛ cogo di n ka taa ni mɔgɔ tɛ yen n ka taa k'o lafɛ ko aw ko n ka taa donc ko anw ka bɔ kɛnɛ kan an ko an bɛ bɔ kɛnɛ kan mais mun bɛ yen ka an ka kɛnɛ n ka taa donc k'a lasaniya mun bɛ yen an ka kɛnɛ n ka taa k'a la n ka donc k'a la bɛrɛbɛrɛ o ko ni o kɛra ka ban n'o sera ka maaw bila ka na ni armée nana hali sini olu bɛ bɔ a kɔnɔna na mais an ye jateminɛ kɛ k'a fɔlen ka ban dɔw dimina n'o ye an balima fula dɔw ye fulaw ye a ɲɛmaa so n ka donc ye kuma ta ko ale fɛ n ka taa donc ko Dana Amasago cilen don ko normalement ko kuma man kan ka kɛ Dana Amasago fɛ mais min don n ka donc bɛɛ k'a dɔn dɔgɔnɔw k'a dɔn fulaw k'a dɔn ni kɛlɛ tɛ taa ni maa si ye ɲɛ jamana ka labasigi jamana ka kɛ n ka donc jamana ye n ka taa donc ni sɛnɛkɛlaw bɛ se k'u ka sɛnɛ kɛ ni bagangɛnnaw bɛ se k'u ka bagan kɛ n'o y'o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana in bɛ bɔ gɛlɛya la bi an bɛ yɔrɔ min anw fɛ Bangasi mara la Koro mara la Douanza mara la école yɛrɛ tɛ yen Jalasago fan fɛ école datugulen don k'a fɔ denmisɛnninw fɔ 9e na k'a fɔ école bɛ yen école tɛ yen c'est à dire jaadikɛlaw ko école ka datugu olu tɛ fɛ école ka kɛ morikalan k'o de ka kɛ gɛlɛya nalen ka don Bangasi mara bɛɛ lajɛlen n'i ye jateminɛ insécurité ko in na nin de b'a to comme denmisɛnninw tɛ taa école la nin de b'a to denmisɛnninw tɛ baara la baara tɛ se ka kɛ sugu tɛ se ka jɔ jamana nana ka kɛ position ye ko maaw bɛ se ka donc mɔgɔw recruter cogo min y'o diya hali ni ye 5000 di mɔgɔ bɛ tugu i nɔfɛ min kɛlen don ka taa insécurité ko la an ye min sɔrɔ k'a lasɔrɔ ka tila n ka taa donc an bɛ bɔ min na kuma laban o ye n ka taa Kati mara ye Kati mara la n ka taa nin tile filanin na maliyɛnw bɛɛ ye kabako kuma min mɛn kosɛbɛ maliyɛnw bɛɛ ye n ka taa sintaniya kuma min mɛn k'a fɔ ko Dawuda
Ouattara ngata donc ko de minelen do ko ka fo ngata donc ka mauta o ka tanga donc kuma me kera akonna na an lamana a do jo awye ka lamen ka fo ko be adama don de blakata maubo palma o mena ko kantige ko joli tanga ta wa tan no fe ni jamana na ka ko yoroye jigi jamana akode dambe pan jamana abiko ye horo jamana ngata donc abane do ye ibi se ka jamana soro ko tibi jamana na ko adama don de beta kantige I balmaw I dogoniw I teriw I ka fuɲɔw ko bɛ taa kantigɛ n ka taa donc 5000 nɔfɛ k'o joli récupérer ka taa di ko ka taa boli sɔn n'a ye. Allahu akbar. Mali bɛɛ bi jamana ɲɛmaaw bɛɛ bi danbetigiw bɛɛ bi hɔrɔnw bɛɛ bi donc ne de kɛlen don ji bɛ bɔn dɔw kan kalama ka maaw fa dɔw bɛ n ka taa donc kanw bɛ tigɛ ka joli minɛ o kɔnɔna na an y'a ye o se a ma tɛmɛ semaine damani kan adamaden pièces yera maaw bolo k'a fɔ n ka taa dɔw tɛgɛ n ka taa donc o yera garibuden dɔ kan tigɛla n ka taa mayamugu fan fɛ a kunkolo tununa donc n'i ye jateminɛ kɛ nin na jamana bɛɛ bi jamanatigiw bɛɛ bi an bɛ nin kɛnɛ de kan donc c'est pour cela maliyɛn bɛɛ kan k'a dɔn k'a fɔ ko bɛ kɛla cogo min n'an continue na ten sariya ko banna min bɛ se min na o bɛ kɛ jamana bɛ kɛ n ka taa donc lahaw ta ye. Fana mɔgɔ fagaw bɛ kɛ maa t'a dɔn a kɛra cogo maaw bɛ ka taa ka t'u kan tigɛ u ka so. A tɔ b'i bolo. Ayiwa n tɔgɔ ayiwa jamana kɔni bɛ nin taabolo de la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ye jamana in ci ka taga k'a yɛrɛkɛ k'a da kolon ci k'a filenkolon ci k'a yɛrɛkɛ ka taga an bɛna n da don a ka INA feereli fana na nka yan'o cɛ i bɛ ka jamana in ci koyi ba n tɔgɔ ayiwa aw ka tɔn aw wililen don aw bɛ ka laseliw kɛ sibiri don aw tun bɛ fɛnkɛ la nkɔrɔ aw tun bɛ maison des aînés la a ye kunnafoni di ye a ye kuma caman fɔ a kɔnɔna na wulikajɔ jumɛnw de b'aw bolo pour que ka se ka jamana in kisi ka jamana in bɔ nin dingɛkolon in kɔnɔ. Bon Prince ni ye M5 RFP awɔ M5 bɔra tile fila na donc d'abord rencontre ba dɔ kɛra an kɔrɔ yan ka taa n'a b'a fɔ maison des aînés na ka hakilinaw ta n ka taa donc pour que baaraw ka se ka kurakuraya hakilima min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na min fɔra k'a fɔ n ka taa kɛlɛ bolo dara min na o ma sɔrɔ. I bɛ ka gɛrɛ min kama. Yɛlɛma min kuma fɔra Mali kɔnɔ ni maliyɛnw tun sigilen ka yɛlɛma min kɔnɔ o yɛlɛma de ma sɔrɔ. Lakanabaliya ko a ɲɔ yɛlɛlen don. Dunko juguya o ɲɔ yɛlɛlen don. K'i somɔgɔ ta k'a don fanga la k'o ɲɔ yɛlɛlen don. Jamana cira. Donc n'i ye jateminɛ k'a kɔnɔna na bi olu fɛn M5 ko n ka taa ko o yɛlɛma min ka taa o y'a ɲini o bɛna jamanadenw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan élection min o bɛ fɛ élection ka kɛ diɲɛ kɔnɔna na k'a fɔ ka mɔgɔ cungo an kan o ka bɔ yen maa min taɲana an ka taa donc pour que n ka taa donc olu ka donc ka se ka justice k'o ye pour que min y'o fa n ka taa donc a ka se ka dɔn Mali kɔnɔna na parce que maa fa ɲɔ ɲɛlen don maa fa bɛ kɛ n ka donc foyi tɛ ala jamana kɔnɔna na donc o tɛ se ka bɛn a kɔnɔna na parce que n'i ye processus lajɛ maa bɛ fa cogo min a bɛ fa ten mais maa si tɛ jɔ k'a fɔ n ka taa ko nin de y'a kɛ ko ni jamana na ka ko la a bɛ kɛ sidɔnbaliya ye o sidɔnbaliya bɛ na ni jamana ye ka taa a bɛ jamana la faguya a bɛ jamana ka taa donc bɔ jamana ɲumanya la a bɛ jamana kɛ n ka taa donc min bɛ se min na o ka kɛ a la donc o ɲɔgɔn ye ka donc kɛlen k'o de boloda o bɛna wuli ka se maa caman ma o maaw k'o hakili fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ min kɛra n ka taa donc anw tɛmɛna o ko la pour que n ka taa fɛn kura ka daminɛ donc o de n ka taa o y'o bolo de da o y'o hakilinaw de da o baara tɔw de kɛla ne filɛ ni hakili b'a la o kɔnɔna na an ye jateminɛ k'o semaine kɔnɔna na politique yɔrɔ la ka taa o se an ye kuma wɛrɛw ye diko an y'o ye kɛnɛ wɛrɛ kan n'o ye Kodem ka kɛnɛ fɛ Kodem ka kɛnɛ kɛnɛ a président ka kɛnɛ don mais a kun bɛ jɛ tɔn wɛrɛ de la n tɛ Kodem yɛrɛ ye donc c'est ça ka donc n'o b'a fɔ ka taa donc o ye mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan o y'o hakilina ta di donc je pense réellement n'an sera ɲɛfɛ o se ka taa donc an ma se ka fɛn dɔɔni fɔ o kan donc n'i ye jateminɛ kɛ aujourd'hui politique bunafan na fɛn caman bɛ kɛ la min b'a to yɛlɛmaw bɛ se ka kɛ min
min b'a to hakili jagabaw bɛ se ka kɛ mais ni bɛɛ bɛ fɔra k'a fɔ ko élection duman bɛ se ka kɛ cogo min maliyɛnw k'u yɛrɛ sɔrɔ élection na maa kana congo anw kunna mais n'i y'o jateminɛ k'o semaine kɔnɔna na fɛn caman fɔra o sen politiquement la an ye Kaouji min lamɛn a ye min fɔ ka ta ko a bɛ fɔ min ma ko le vice-président o y'ale ka candidat ye ka ta k'a diyara mɔgɔ ye k'a ma diya mɔgɔ ye k'o bɛ passer an da bɛna don o yɛrɛ la donc n'an da donna ninnu bɛɛ la kelen kelen son min b'an bolo an b'a to maliyɛnw k'o lamɛn commentaire bɛ sɔrɔ ka kɛ a cogoya la kosɛbɛ n'o to ko an kɔni b'a dɔn k'a fɔ o ɲɔgɔnye in kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ n'i ye M5RFP jateminɛ maa caman b'a la membre ka responsable ko a tɔgɔ yɛrɛ Mamadou Diko ale ye bɔli dɔ kɛ ka kuma dɔw fɔ min b'a jira k'a fɔ aw kan ka fara ɲɔgɔn kan ka bɔ parce que kuma in kɔnɔna na a yɛrɛ malidenw bɛɛ de ka bɔ pour que ka Mali sauver parce que ko i bɛ ka gɛnna ka fanga tiɲɛna ko jugu fɛn minnu kama ko waleya kelen de bɛ ka kɛ fɛn bɛ ka kɛ min ka jugu n'o ye aw dun fana b'o kɛlɛ de la yala aw n'a bɛna fara ɲɔgɔn kan wa tuguni wa parce que dɔw fɛ yen aw ka tɔn na mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu t'a fɛ ka hali ale tɔgɔ mɛn tuguni n'i ye Sumaworo Sisoko ka kumaw lamɛn ale yɛrɛ de a y'a fɔ ko depuis tɔn in sigira don min na ni Mamadou Diko yera la ale ma sɔn a ka kun tigɛnnaw ma a y'a fɔ fana kɛnɛ kan halisa fana a b'o kelen de kan mais dɔw fana fana n'i y'a jateminɛ a bɛ komi dɔw fana b'a fɛ a ka segin ka na donc aw ka laɲini ye mun ye parce que jama n'aw farala ɲɔgɔn kan fana a bɛ kɛ a bɛ se ka kɛ a tɛ kɛ responsable moral ye n'i ye jateminɛ kɛ hali Diko ye kuma daminɛ n ka donc a taara Codem kɛnɛ kan dɔw wulila ka bɔ parce que tellement maaw dɔw tɛ fɛ ka hali a tɔgɔ mɛn mais hali bɛ a ka di dɔw ye diɲɛlatigɛ ye o de ye i tɛ se ka goya bɛɛ diɲɛlatigɛ ye o de ye parce que bɛɛ n'i ka hakilinako don kosɛbɛ parce que an ka jamana ko ta n'an bɔra mɔgɔ ko la a bɛ se ka ɲɛ maintenant erreur min bɛ k'a kɔnɔ ni mɔgɔ ye erreur kɛ aussi i b'a reconnu hali n'a tigi ka di ye parce que o de ye politique kɛlɛ ye parce que maa bɛ se ka erreur kɛ fɛn dɔw la i ɲɛ b'a kan i b'a dɔn ko tɛ parce que erreur don n'i ma bɔ o kɔnɔ n'i y'a kɛ mɔgɔ ko ye don o don i bɛ taa erreur kɔnɔ a ka kɛ n ka tɛ sisan ne k'a fɔ non n tɛ maa si fɛ n ka tɛ ni nun tugu tɛ hali ni nun ye erreur kɛ n ka tɛ n bɛ tugu a nɔfɛ donc o tɛ politique ye ça veut dire n ka tɛ o ye fɛn wɛrɛ de ye donc normalement ni nun ye erreur kɛ ka fɔ nun tɔgɔ ye min kɛ n ka tɛ hɔrɔnya na donc o kan ka kɛ mais n'an tɛ se ka anw yɛrɛ ka mɔgɔ critiquer n'anw tɛ se ka n ka donc kuma dɔw fɔ anw yɛrɛ ka mɔgɔ la n ka tɛ kuma ni gɛlɛya ka tɛ donc ça veut dire an bɛ to ko min kan ka taa toujours an bɛ fili la parce que an kan ka fɛn kelen min bila anw ɲɛ fɛn bɛɛ kɔnɔna na Mali ko la o ye Mali de ye la priorité doit être au Mali donc maintenant ni maa min bɛ Mali ko kuma kɛla ni hakilina na k'a bɛ Mali ko kuma de kɛla e bɛ se k'a défend mais n'a ye erreur dɔ kɛ n ka taa i bɛ bɔ a kɔnɔna na mais bi a ka gɛlɛn n ka taa donc ne ko n'i ye jateminɛ kɛ n ka taa Diko ko in na n'i y'a ye Ibrahim Boubacar Keita congora anw kan Diko ni Cherif de Nyoro olu de ye baara kɛ pour que IBK jɔ an kan olu yɛrɛ y'a fɔ k'olu ye u ka misiriw yɛlɛma ka kɛ kusew ye Ala subhanahu wa taala ma sɔn min ma pour que IBK imposant a saraka juguw bɔra a baara juguw kɛra IBK ka cogo an kɔnɔ o don an y'a fɔ maliyɛnw ye an ko n'a ye IBK cogo an kɔnɔ an bɛ joli fɔ ne y'a fɔ maliyɛnw ye o don maaw ko k'an ka da ka farin ko an tɛ fɛ ɲɛli ka kɛ mais an bɛ fɛn dɔw ye ka sɔrɔ dɔw m'o ye après on tila ka na fɔ ko tiɲɛ b'i bolo an tɛ tiɲɛ ɲini na jamana ko la o kɔrɔ t'a ye k'a fɔ an bɛ tɔgɔ ɲini na non parce que bɛɛ n'i da kan don bɛɛ bɛ dɔ de kɛ ka taa n'i ye jateminɛ kɛ o kɔnɔna na o Diko kelen ni o sen ka taa donc o de ye Bubu di Bubu dilen a kɛra erreur y'a bolo a y'a ɲini ka Bubu kɛlɛ donc ani Bubu ma bɛn parce que kɛlɛ de kɛra waati min komi n y'a f'i ye cogo min Diko tun bɛ fɛ Bubu de ka taa ka bɔ yen Diko tun tɛ fɛ IBK ka taa IBK y'a kɔrɔkɛ ye mais Ala nana k'a kɛ kɛlɛ kɔnɔna na IBK binna parce que IBK tun kan ka bin an ka baara kɔnɔna na IBK kan ka bin IBK kan ka saraka cogo cogo a bɛ saraka ten a kan ka bin parce que IBK ye jamana ci IBK ye IBK ka taa danbe ban IBK ye parce que a ye min kɛ entente nin yɔrɔ la an da bɛ tila ka na s'a ma sanɔgɔ ko la a ye min kɛ maa fila ye Mali ta tiɲɛ a tɔgɔ bɛ fɔ ko Jɔnkunda a tɔgɔ bɛ fɔ ko Ibrahim Boubacar Keita o nana ka n ka dɔnko galon lankolon min di aujourd'hui Aya ma ka tila ka Aya bila ni position na ka tila ka entente min ta n ka taa dɔnko pour que ka se ka jamana ci ka tila ka dɔnko min ye accord ye ka accord ta n ka taa dɔnko jamanadenw ma ɲininka k'a bila dingɛ kɔnɔna na IBK bɛ taa san wuu mais IBK ka tiɲɛni nɔ bɛ to a kɛlen n'a fɔ ça veut dire a ye jamanadenw cœur de minɛ a y'an ka danbe ban a y'an ka hɔrɔnya ban
mais ni kuma kan ka fɛn kala hɔrɔnya la non ale tun kan ka taa lahara mais a tɛ foyi k'a la mais ala b'i tugu aussi i bɛ ko kuntan dɔ kɛ ala b'i bila n ka tɛ pour que a ka k'i ɲɛ n'i ye nin bɛɛ jateminɛ k'a lajɛ baara bɛ kɛla cogo min ale olu de nana n'o mɔgɔw ye donc bi an bɛ yɔrɔ min ale de tilala ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan an ye M5 dilan o M5 la aussi n'i y'a ka hakilina min ta a y'o min bɔ donc o kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ donc jateminɛba b'a kɔnɔna na k'a fɔ a dalen t'olu yɛrɛ la Choguel ni tɔw ka taa donc a ma da mɔgɔw la kuma kɔnɔna na mais n'i ye jateminɛ kɛ a filila yen kɛlɛ ma ban a ko k'a bɛ segin misiri kɔnɔ a seginna misiri kɔnɔ a y'a ka mɔgɔw di u ka kɛ ministres ye a y'a ka conseillers di kɔsa in na ani min yɛrɛ taara Maka n'o ye n ka donc kɔrɔbɔrɔkɛ in ye donc fɛngɛ Mayiga o yɛrɛ nommé na par le premier ministre surtout n b'a fɔ n bɛ tila ka segin k'a fɔ ale ka proposition de la Amadu Dunga Mayiga ale ka proposition de la wan dira ni président Amadou ni président Bandaw y'a signé n b'o fɔ yɔrɔ de parce que le problème est que a bɛ fɔ min na ko Bandaw y'a choisi parce que Bandaw ka signature de bɛ kɛ k'a ta ale de ye n ka donc ale de y'a di et lui-même di ko ka intervention na a bɛ yɔrɔ bɛ Facebook kan a ko k'ale ye wan di k'a di et il reconnaît ça et même le président de la République même reconnaît ça n'i ye jateminɛ k'a kɔnɔna na wan de reconnaît ça mais wan de bɔla bi a bolo cogoya dɔ la Murti ba ani wan kan o de nana ka ko gɛlɛya ka donc a ka sortie laban min kɛ mais n'i ye jateminɛ kɛ Bandaw aussi refuse de le rencontrer parce que a fɛn bɛɛ kɛ ani Bandaw ka ɲɔgɔn ye Bandaw ma sɔn parce que min don o fila a yɛrɛ y'a ɲini a yɛrɛ ye min fɔ k'o tuma ko ale kɔrɔkɛ sirannen don k'ale rencontrer wa a bɛ ɲina min kɔ président tɛ se ka siran ka mɔgɔ rencontrer président ye président de ye donc nin ko tɔw kɛlen ka taa donc a yɛrɛ kan a y'a ɲini ka ka déclaration kɛ nin laban na an ko an ka Mali lajɛ ça pour moi olu ka to misiri kɔnɔ o k'a to politique mɔgɔw ka baara kɛ comme a y'a fɔ cogo mais min don a ka kuma kɔnɔ a ko élection ɲɛnama tɛ se ka kɛ n b'a fɔ n kɔrɔkɛ ye n b'a fɔ n tonton ye a k'a faamu même États-Unis élection ɲɛnama ma kɛ président min bɔra Donald Trump ale ko a tɛ passation kɛ ko parce que k'ale suyɛna France an y'a ye Ghana an y'a ye min kɛlen référence ye Niger an y'a ye kɔsa in na Guinée an y'a ye kɔsa in na maa caman bɛ yen k'a fɔ ko élection bɛ kɛla ko gɛlɛya b'a kɔnɔna na il faut qu'il k'a faamuya le peuple doit sortir de tout ça an kan ka taa rapidement dans 12 mois à une élection démocratique Maliyɛn denw ye min ta u ka kɛ ɲɛmaa ye an kana fanga kɛ k'a fɔ diyagoya fɔ anw de ka na u Maliyɛnw ka taa anw de ta ka bɔ an ka sokɔnɔna na k'a kɛ ɲɛmaa ye n'o tɛ jamana tɛ lafiya bɛɛ bi sa don dɔ n'i tun ye anw ɲininka n'i tun ye caman ɲininka k'a fɔ Sumala tun bɛ kɛ président ye mais ala ma sɔn anw bi kulela bi sini sɔgɔma aw bɛɛ bɛ se ka sa se bɛ ala subhanahu wa taala donc an ka Mali ko bɔ anw yɛrɛ ko la ni dun na an ka Mali lajɛ ka taa pour que an ka se ka taa ɲɛ n'an m'o kɛ maa min bi hali bi ka k'a fɔ ko n b'i yɛrɛ de lajɛ n bɛ n ka denbaya de lajɛ n bɛ n ka donc nin de lajɛ ka taa n'i taara kɔnɔna na jamana ko la bɛ gɛlɛya hali n'i y'a ye ko militaire dɔw bɛ yen ko problème bɛ kɛla bi parce que o bɛ fɛ somɔgɔw de ka se ka bila place dɔw la or kunun anw ye Ibrahim Boubacar Keita gɛn ko parce que k'a b'a somɔgɔw don ni jamana kɛra o cogoya la k'a fɔ n b'a ta k'an sago de kɛ ka sɔrɔ ka jamanadenw sɔn a tɛ ɲɛ donc bɛɛ ka to i ka place la an ka baara kɛ Diko ka baara kɛ pour que an ka taa élection na donc tɔw ka baara kɛ an ka taa élection na pour que jamanadenw ba ka sigi n'o kɛra an bɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔ olu mɔgɔw de hakilila ko Mali kan ka taa so inconnu na so inconnu ye mun ye ka mɔgɔ ta an tɛ maa min dɔn k'a miiri k'a fɔ ko n'a nana ko sini k'a bɛ dilan jamana tɛ sɛgɛn na bi danbetigi ni hɔrɔn halalaw min bɛ se jamana kɔnɔ olu de kan ka taa et min bɛ se ka jamana hakilina di k'a fɔ nin ye jamana ye ka taa donc anw bɛ se ka gɛlɛya bɔ nin kɔnɔna na programme ye nin ye an bɛ kɛ tan an b'a kɛ tan olu de kan ka taa président Bobo kɔni tɛ se ka taa sa parce que an ma kumakan mɛn mais n'i ye ko dɔw ye k'a bɛ kɛ la ko n'i y'a ye ka taa ko sisi bɛ bɔ la i b'a sɔrɔ tasuma bɛ yɔrɔ dɔ la c'est pour cela aujourd'hui
débat inconnu, j'invite à Assimi Goïta de prendre position à Kaboka Kaoudjim Djabi. N'a manqué, n'a hacké que le peuple malien est borné et que le peuple va accepter qu'elle est l'année pour que la révision constitutionnelle fait mon avis qu'elle m'a mis. Il faut qu'elle Fabien. Ils ont été présents, histoire qu'on en a des moments très importants, oui, histoire jouée. Mais ils sont rien que ça. Parce qu'il y a seulement quelques mois, moi, j'ai 1000 francs d'aller. Moi, tout à mais circonstances de fin d'octobre. Au condamnant qu'il soit loyal et qu'il respecte son serment d'officier pour qu'il y ait un là. Et c'est un mot, il est important, Djaou. Et ici, il y a un domaine français qui a gagné et Bora qui communiqué que donc qu'on a commencé un tétro là. Un 80 vice-président fait donc des déclarations au nom donc c'est absenté là. Et tu vois comment il y a ce qu'on appelle l'hypocrisie et c'est la malhonnêteté intellectuelle. Il est important qu'on a beaucoup qu'on a pour que Djamana que ça fait dans son et qu'on voit l'intérêt du pays en marche. Ce n'est pas des intérêts individuels. Mais avec Minamba je vous réenseigne l'histoire. Mahoma a joué avec le peuple et père. Mali on ne peut plus. Notre le Mali va rester et le Mali va demeurer. Mi nyani ka fenke morbola. O le rebe la rabi. Ka morbola ka ka tlan wa se fokata saka sonu bo. Aujourd'hui nous Moussa Traoré nous o le la. Chacun pense à ce que d'autres la cap c'est là. Je les ai dit et je répète. En 62, coup d'état tout de la France soutient avec les assassinats politiques des présidents. Aujourd'hui, monde bichome, si on laissait les militaires à Fangata, ça veut dire que les 52 pays de l'Afrique, les 50 et quelques pays de l'Afrique, il y aura des coups d'état un peu partout. Et les normes avaient violé. C'est pour cela qu'ils sont traqués un peu partout. Je vous rappelle et je vous donne l'histoire. Même le coup d'état qui est Burkina Faso, Guinée, nous étions ici à Yoli là. Sekouba, Abi Yoli là. Djimo, donc le commandant au Niger, Abi Yoli là. Au Burkina Faso, Tcheni mi coup d'état aujourd'hui donc Zilan Djede, ma atouare. Donc au Bingat Canada, Yoli là. Soro Guillaume nous mi coup d'état Côte d'Ivoire, Olibi Yoli la France. Assimi, il y a une porte de sortie de façon honorable pour que Fienka Kaoula. Mais si vous jouez donc avec des perdants, avec des hommes sans valeur, sans dignité, sans honneur, antinational et apatride, que vous acceptez comme référence, l'histoire retiendra que vous tombez dans le trou. C'est un conseil du grand frère que je vous envoie. Parce que nous, de foyer, nous avons baraké, nous avons faudé baraké. Moi, nous avons faudé baraké. Et donc, je vous donne des conseils. D'ailleurs, c'est bon, d'ailleurs, c'est tant pis pour vous. Maintenant, nous avons aujourd'hui, comment il faut qu'on dise qu'on est M5 de baraké avec Galéa. Mais nous avons dit qu'on fait un M5 avec fait un 5 canal. Mais aujourd'hui, la majorité des M5 ne veut pas parler de Diko. Donc, comment il dit? Ayiwa n'o tɔgɔ I ka assistant nana Sanbaba an b'a fɔ ka wani mɛnɛ ka furumuso fɔ k'a fɔ bisimila. Ayiwa n'o tɔgɔ an bɛ taa ni an ka kiiri ye ne ko n'o tɔgɔ mun kiiri tigɛ c'est à dire Amadu Aya Sanogo n'a a jɛɲɔgɔnw ka kiiri min ni a bɛ ka bɔ a dogo kɔrɔ tuma bɛɛ o mun de b'a fɛ ka kɛ kiiri in bɛ ka bɔ a dogo kɔrɔ mun na fɛɛrɛ de don wa u b'a fɛ ka Amadu Aya Sanogo k'a labila wa a ka sɔrɔ a ka baara général daminɛ k'a ka waribaw cɛ wa mun de bɛ ko b'u kɔnɔ n'o tɔgɔ parce que an tora tuma dɔ la u b'a fɔ ko ninnu victime yafara tuma dɔ la u b'a fɔ ko victime ma yafa tuma dɔ la ko victime yafara so ni fɛnw dir'u ma caman fɔra yan Ismaïla Fana n'o ka porte-parole ale kumana kan yan kosɛbɛ. I ye o rencontré yan I n'olu kumana I ye kuma d'o ma a ko in ka gɛlɛn dɛ parce que o don kumana dɔw hakila ko ɲɛngoya don ɲɛngoya tɛ dɛ maliko de don dɔw ko normalement an kan k'an dabɔ a ko la an faso ko la an ye 91 kɛlɛ kɛ pour que mɔgɔ ka kuma mais an bɛ gasi mɔgɔ an bɛ kuma d'olu ma fɔlɔ ma an k'a ɲini d'abord
ka fɛngɛ lamɛn comment il s'appelle u ka avocat yɛrɛ lamɛn n'u ka avocat ye kuma min fɔ n'an ye avocat sɔrɔ donc an kan ka se k'a lajɛ an bɛ avocat lamɛn. mɔgɔ mɔgɔ kun nɔminɛnen u bɛɛ tun bɛ yan mɔgɔ minnu n'a bɛ f'u ma parti civile n'olu de ka mɔgɔw bɔnɛna ko in na u ka avocat bɛɛ tun bɛ yan mɔgɔ minnu ye parti civile ye u ka avocat ye kuma ta k'a jira k'a fɔ olu y'u sen bɔ kiiri la ka sababu kɛ olu tun bɛ min nɔfɛ u y'o sɔrɔ u y'o papier signé ni gouvernement ye o papier versera dossier kɔnɔ juge tɛgɛ kɔnɔ a dira anw yɛrɛ ma fɛn min ye mɔgɔ nɔminɛnenw ye procureur général n'o ye o de bɛ mɔgɔ nɔminɛ ani anw yɛrɛ n'anw ye accusés ka défenseurs ye anw y'a décidé k'a demander cour fɛ ko ka loi d'entente nationale appliquée o loi d'entente nationale bɛ mun fɔ o 2012 crise kɔnɔna na maa maa ye crime kɛ kojugu kɛ ko n'i kun nɔ minɛnen don i nɔ ka bila a ka kɛ i n'a fɔ foyi ma kɛ yafa kelen don i ma o de décision taara o ɲini cour fɛ procureur général y'o ɲini cogo min na anw yɛrɛ fana y'o ɲini ten wa hali parti civile minnu y'u ka indemnisation sɔrɔ ka ban olu o protocole kɔnɔ o de o loi kelen in de viselen don a kɔnɔ donc o kuma kɛra o kan cour y'a décidé a bɛna taa ka jaabi di o kan. mais ministre ko procureur ko k'ale ma sɔn o sariya in ma dɛ. a ma fɔ a ko k'a sɔnna a y'o de fɔ. mais a ko ko ale tɛ se ka nɔminɛli bɔ olu ka pewu ale tɛ se k'o. non ale tɛ se parce que cour de b'a fɔ ko k'a bila ko ka nɔminɛli bila mais ale yɛrɛ min filɛ nin ye ale y'a bila a y'a ɲini cour fɛ cour ka nɔminɛli dabila. nka muso dɔ nana kuma bi o bɛ ɲini ka na i sigi. an t'o muso dɔ yɛrɛ a tɔgɔ tɛ dossier kɔnɔ a ma ɲininka. a ma jɛ dɛ. a ka taa sariya b'a bolo a bɛ se ka taa ka ko kojugu ma a k'a kɛ ten mais nin dossier la a tɛ se ka lamɛn. donc ne tun ye o ka avocat ye o y'o ka kumakan ye kosɛbɛ donc n'an bɔra avocat ka kumakan na an tɛ droit de l'homme mɔgɔw lamɛn wa an k'o lamɛn olu fana min n y'o de f'i ye bi n ka bi ta ye renseignement ye i da don ta ko sariya dɔ tara an kɔni anw ye sariya kalanden dɔ a fɔ ko ni sariya tara ko fɛn min kɛra yan'a tali cɛ ko a tɛ se ka kuma an wulila an y'o kɛlɛ kɛ a ko don diɲɛ sariya a la tɛ ka bɔ yen o kuma an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a k'e bɛ n so baariso o de baasi tɛ yen baasi ala yɛrɛ kan o ka kan an bɛ ala tanu i kan ka kɛ ka se ko a data ka wuli ka jɔ don dɔ la ka papiye dɔ bɔ k'o ye sariya sɛbɛn ye k'a fɔ ko mɔgɔ mɔgɔ signera o la ko vraiment ko olu bɛɛ bila ka taa so ten an ko adamaden hakɛ la o tɛ se ka kɛ parce que adamaden hakɛ a bɛ fɔ min ma ko crime contre l'humanité définition de base donc Mali dɔrɔn tɛ a bɛ diɲɛ fan bɛɛ k'a fɔ ni o crime suguw kɛra o kojugu suguw kɛra a kiiri kan ka kɛ ka se ko a dan donc sariya man ka se ka taa ka kiiri jɔ sira la o kun foyi t'o la parce que crime dɔw bɛ yen crime contre l'humanité i n'a fɔ torture n'a ɲɔgɔnnaw i n'a fɔ disparition forcée n'u ɲɔgɔnnaw et foyi tɛ se que olu jukɔrɔma don to c'est-à-dire i tɛ se ka foyi jira jamana dɔ kɔnɔ ko min bɛ se k'a fɔ torture kɛra ou bien disparition forcée kɛra an bɛ loi dɔ ta ou bien an bɛ sariya dɔ ta pour que k'a foyi o man ka kɛ adamaden hakɛ kɛlɛ kan donc o de kama an y'a fɔ a ko man ka kɛ o cogo la k'a fɔ ko loi dɔ tara k'a fɔ kojuguw kɛra ko k'a effacer ka bɔ yen a gɛlɛn fɔ ko crime juguw kɛra walijugubaw kɛra donc nin fana ko in na walijugubaw de bolo donc a jate kan ka minɛ k'a jira k'a fɔ vraiment kiiri kan ka se a dan ma. président
ko en konna la nyame ko mamnuga mawnu tunna kulu ya farako do mulo dira uluma kulu ya farako bu simbo kirigona yalma no wali an kira ko sika dance ni kiri sukula ma o de manga ke o ko tu dande ka kata ma de ni tono mata abe ko ni be warti ni ko tu ke be warti donc ibe la parce que on y go yoro de la mo hakila ko ni ko kelendo ni nyona chara jamana ko ko du ke te ka tata parce que ko de ma infinité on a kele kunye ka infinité de pas ni mo ni ko du ke jamana ko ino kanga me ka krite ko ada mais ka bo war dira so mo ma donc ko du mi kera o boray sharia ko e ko du pas de jamana ko ni manga tambe ni manga encourage donc on ga boli kunye odi ewa i dadu sa ko sharia do tala bon amoni on sharia kalande do afoko ni sharia tara ko femi kera yana tali je ko atise ka kuma o kan yalma ni sharia mi ni a godira je pense 2019 do o se ka to femi kera depuis 2012 la ko be boyo bon la je ko fla de be sharia ko donc va ko loi pénale plus douce c'est-à-dire ko du ke crime a fomu ma crime ni délit donc lu la hala kono ni sharia kurata ni ba ko par exemple ni ko du do kun anga nyagi ni santuwe ni sharia kuraba ko ka nyagi ni sanfla donc sharia kurata de appliquer donc au de la wa ko sharia kurata ko se ka appliquer ko du ben o e follow mais on va la de la vie alors pour moi ma ko crime contre l'humanité définition bala to kana mais la traduction na na clair doni crime contre l'humanité yi o tseka yafa o crime tseka yafa fio bada de kudai de bon o hukumu kono ni jamana bi yere ma no ne ni ke abseka ke tepe ni dado akula a kotika donc o de kama am tseka ko sharia fami tara e amanga kutubu do bali muye le dit la crime contre l'humanité la halau kono hukumu kono dona na tawla isika wala na isika wole kan jombla malidoma shuga mina usika de menyonya do awere fana ma ani awere na munge ka de malidoma dona na tawla ga hakeu no bon min ka gele jona en kono c'est-à-dire anga bombo ko kono parce que adama de hake de menini ya tokotoli asetani o hakile ka fo ninga mo de do de nga mo be fala donc beteka isakoke no kera ante pas injustice ko et ante ka to sharia ko sino alu be sharia mi ko article 3 au côté article 4b o ba ira ka ko crime contre l'humanité ou c'est sharia ko bon crime contre l'humanité donc ba photo kan jagwele do ka fola c'est vraiment des violations délibérées ignominieuses commis dans un motif politique, religieux, philosophique ou narratif. Donc, il y a pour nous de il y a la donc ni tu es Habib ye donc no tu es Habib Boiré no kumana sariya tablo kan mais bi ngata nyo de fo ngata aya ko nye leçon de ambi na ngata donc amatla pour que malion ka don fendo kera jamana nti se ka continuer ka accepter li jume bi ambi yoro men ka fo adamaden wo bi kariya kata mine ka faka et tout le monde reconnaît ka fo fakala et besigilen do ngata ki nyejo akanko fentala je ne pense pas que nous be do anka dambe kono no be do anka horonya kono wo bawo ngata donc kumana anko ba do la mais pour ka leje ngata we mi fo Le 27 novembre 2013, le général Amadou Aya Sanogo était arrêté dans son quartier général au camp militaire de Kati à Bamako officiellement pour complicité d'enlèvement de personnes. Une arrestation qui ne soulage cependant pas les familles des militaires enlevés sous son règne et dont on est resté sans nouvelles depuis avril 2012.
téléphone ta nan de kuma na do ka ira ni wabi na ni su ina ba ude ulabudi do ye million kele mina tiru bulo aye na ba ude ulabudi o ma o ba mulo te ga lo kuma yi nan tuma da ande un betunu ni na an betu be sa kata no kalama na. Kola a été arrêté chez lui la nuit du 30 avril 2012 et on l'avait montré le lendemain à la télévision malienne et il était habillé en tenue civile et non en tenue militaire. Je n'ai jamais reçu aucun appel de Kola ni aucun signe de vie de Kola depuis le 30 avril 2012 jusqu'à nos jours. Je ne sais pas où il se trouve. Ali aya fe ne taray. Ntarande ni aya fe. Akna bora ba me nye mi fay aba kono. Anye nyoganye depuis soma 8h ne me sigila dans la fo selifana. Ko visiter aya yente taka protocole urujo. O ya fay ko musokoro ba sigile me ko ataka kuyi. Urujo ine accompagner ndona. Aye nyini nganga kera chukudi o mangan do tarane de na wuli sunoko de la kataka nai fobi mindu ntado dem sanu du fenfem nera fora ku edo koko kanu mine o kuma sisa ne koni nana ni be ndi no fe akoma dinga carte di bolo wango awo nyanga portefeuille dale ni carte da mai carte di urujo e carte photocopie ke ayaka numéro dia ayinga numéro ta ako 18h ka be mwili kata do fobi amanwele le lendemain nyara tungo ko me retourner comme ya soro ko chauffer lindo oh fa ko ko ngali mani ya folo ko kansiki ko fo yoro ka nyema do o kata o dinde la fobi ne dembe choko ntado. Chaque jour donc, le désespoir gagne davantage ces familles qui ont fini par créer un collectif après l'élection présidentielle ayant porté au pouvoir Ibrahim Boubacar Keïta. Pour se faire entendre des nouvelles autorités maliennes, elles ont organisé une marche dans les artères de Bamako et espèrent désormais qu'avec l'arrestation du général Sanogo et la découverte du charnier au camp militaire de Kati, toute la lumière sera faite sur la disparition de leurs proches et époux. On est tous maliens. Si on doit défendre quelqu'un, il faut défendre la personne sur la vérité. Ils disent que Aya a des secrets. Nous ne cherchons que ça. Que Aya dise la vérité. Que la vérité jaillisse comme un volcan. Ça, c'est notre souhait. Donc, encore, que justice soit faite. Mais pas, nous, on ne veut pas, ce n'est pas une vengeance. Mais que justice soit faite. C'est ce que j'ai à dire. Nous avons vu que c'était une situation extrêmement grave et les femmes et les parents de ces deux rouges ont pris contact avec nous. Ils nous ont dit que bon, ils ont des parents qui sont en train de disparaître. Bon, nous avons dit non, le Mali a signé la convention contre les disparitions forcées. Nous comprenons très bien que dans un conflit, dans une guerre, dans un combat, des gens peuvent mourir. Et c'est d'ailleurs pourquoi, dans notre rapport, nous n'avons pas tellement tenu compte de toutes ces personnes, de tous ces militaires-là qui étaient tombés sur le champ la nuit, même des opérations. Mais toutes ces personnes, dont nous avons la liste ici, hein, voilà, dans le même rapport, vous voyez, nous avons la liste ici, des 21 personnes qui ont disparu. Et ces 21 personnes ont été appelées un à un, appréhendés soit à leur poste de travail ou à la maison. Ce n'est vraiment pas sur le terrain de combat qu'on les a arrêtés. C'est pas sur le terrain de combat qu'on les a arrêtés. Mais Halibia Matla. Halibia Matla. Demse nous ka yeli laban. Min fora ayam nous yemi ke anko lamé. Imagine. Ni ya yo bino préparer obina to faka kuma laba me fosa no ko to faka angola
O bɔra n'o ye yan de ka taa faga. Ça c'est grave. O bɔra n'o ye yan de. I m'a mɛn a b'a la k'a fɔ ni n ba cɛ an b'aw bɛɛ faga foyi tɛ. Awɔ k'an b'aw bɛɛ faga. An b'aw bɛɛ faga. Et puis a yɛrɛ jɔlen marifa b'a bolo. Bon arafuru. A bɛ k'a fɔ dɔ ma ko k'a ka bere labɛn. Ko ka bere bila 90 degrés. O fuseni kelen ka donc n'i ye jateminɛ kɛ o de ko n ka taa k'an ye arafuru an ye fɛngɛ k'a la. Nin de ye fuseni ye. Fuseni de ye. Nin de ye fusi ta. N ka taa donc fuseni de ye Jalimani ye. Il paraît que. Donc mais a bɛ a tun bɛ Badalabugu de o ka famille tun bɛ Badalabugu de bɛɛ b'a dɔn. Donc ninnu min ye mɔgɔ faga donc avec la complicité de Aya. Aujourd'hui on veut libérer tous ces gens. Koubla. Et Ibrahim Bouakar Keita Yanga Dambe Banka Orania Ban, la loi d'entente a mis voté parce que lui-même il est complice. Kafoko Mao Fagala et que Mok a disparu, Kata Mok mine killing so, Katla Kato Faga. Depuis au don, où Yanga armée, où Yanga armée niti. Depuis au don, où cohésion armée ni nyonje. Depuis au don, où il y a un gars sur la sous code nyona. Kadaka, mimbi ne fora, c'est des bérets verts, or bérets rouges, mais pas bérets verts. Et ces jeunes-là, en ont formé, c'était les meilleurs tireurs d'élite. Oui, au lycée d'État.
ceux qui ont été formés, Kim Sung-na, ceux qui ont été formés, pour qu'à dire qu'à tout moment, ceux qui ont été formés, les véritables commandos au tarot des femmes. Et aujourd'hui, Koko libéré mi Fakali. L'honneur et la dignité du Mali est où? Non, qu'on a quand on comme Maobe Moyon Kantke, comme Maobe Nyon bien beau au centre Kadou, comme Maobe Nata Kantke, Joli no Fakata Bonila, Mumbi Bala Obla Tuni. Parce que Jamana Dabeba, ou Jamana Horanyaba. Sur le tour flammé Mbake, Jamana Bissakabjo, il 5 ans. Nous, les justiciers, la justice pour tout le monde, pour l'honneur, pour la dignité, pour le peuple malien, pour la souveraineté, pour notre dignité, pour notre honneur. Cette justice qui doit travailler pour que notre fin de une partie des Maliens se trouve meurtrie. Une partie du Malien ne comprend pas l'attitude. Et au lieu politique mélanger justice là, qu'il faut que ces gens-là doivent être libérés. Et ce qui est plus grave, là, libéré là, Aya sera le premier responsable des forces armées de sécurité en termes de grade. 4 étoiles. 4 étoiles. Sacré. Mon pays, le Mali de mes grands-pères, le Mali des hommes dignes, le Mali des hommes honnêtes, le Mali des hommes sincères, le Mali des hommes d'Ambébémina Halaladeum Horondeum Obémi. Voici le Mali qu'on nous a transformé, pour nous donner le Mali de la barbarie, le Mali où l'honneur et la dignité n'est pas au rendez-vous. Ibeka Tarananga Mali Héromi, Djongunda Tarananga Mali Héromi. Abora Kabila ou là. Les Traoré ne seront pas fiers de toi. Les Keta ne seront pas fiers de toi. Ayanka Dambechi, Ayanka Horeyachi. Oh, qu'on a ces barbares humains là, ces criminels là, sont parmi nous. Et Oyo Blako Kayala. Minkado Bake. Et les gens disent parce que Villa dira Mima. Et il était chouette, il était sarah, tu comme à Satola, à Mourana, tu comme d'où il est chou de la Kasromassa. Allah Akbar. Wallahi, autopsie à Iraka pour d'où chou de la Kasromassa. Ah, Fané a fait, on va porte-parole. Il l'a bien dit. Aujourd'hui, voici l'État qui accepte de cautionner la mort de certains pour des raisons politiques. Et quand il a fini, c'est pour cela que j'invite tous les Maliens dignes qui ne se retrouvent pas dans ce type d'état de venir dans l'USR en Mali-Croix Aïena en Mali-Croix Mali-Croix il senti criminel Mali-Croix il senti chouenina Mali-Croix il senti Dambé Kouyala il Mali-Croix il halade il horonye il kablatigé il dambétigé il sonda il moka tu nomedo il te fonon kanemo. Wele Blalemba ou la USR. Le numéro de téléphone est très simple. 76 32 16 00. Voici ce que nous pouvons dire pour Aya. Parce qu'il y a film. Alors, il fait nous quand même faire intervention au porte-parole. Ismaël Fane. Amsegata. Quand même faire intervention. Avant Ousmane Fane. Ismaël Fane. Pixi Dama. Après ça, il y a 20 29 74. Avec minute tour Dama ngata pour kakasi. Ngata intervention. Allez rekumbe kena kan. Aya ou akado. Ismaël Fane. Avant Ismaël et Cap Segado. Avec 20. Donc 29 74 70. Oh, Adona Kaba. Ah, ok, bismillah. Allô, Ismaël Fane. Allô. Ismaël, bonjour. Comment bien Ismaël, let do réforme. Bismillah. Atlobila. Te do réforme. Il a pas longtemps pour un contre. Atlobila. Vraiment, on do kala ka mangoro. Amin. Ala ka mangoro na famera jamana ngoro ko chama be buke. Wallahi. O ma be ka ara me ku bela jelefo. Ku bela Atlobila. Ay yo do fara kuma ko pre. Amo nya ko malanya ko yo pre la. Lo attention de ka ko jile ke ata. Oh, il y a pas d'accueil, crédit fait en 2012. Il y en a pour 2019 là. Donc, il n'y a pas qu'à de la Gelema. Donc, comment on a là, il va y avoir un café, il y a un
avocat y'a ɲini de u ka don a kɔnɔ. Bon maintenant fɛn min ye k'a fɔ ko crime kɛra et que victime y'a yira k'a fɔ ko olu yafara. O yafa ye o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ o. Parce que san 6 san 7 i bɛ kɛlɛ kɔnɔ. Donc turew ni ɲɛrow ni drapeaux ni alimamiw bɛɛ de taara fara ɲɔgɔn kan deliw ni kow la. Ne fa nun tɔgɔ delila ka fɔ ka kuma kɔnɔ a ko. Kuma dɔ la i bɛ taa deli ka douleur to i kan. I b'a accepter maaw kama kuma dɔ la maloya kama walima kuma dɔ la diinɛmɔgɔ dɔ taara s'i ma o bonya kama ka sɔrɔ dimi b'i la. Et tant que n'a kuru ma ci jamana tɛ lafiya. Kuma in ye taa nin n bɛ se ka victime ta bila o munna de kɔnɔ. Maintenant comme procès ko bɛ sera hali bi. Ni tɔtɔ kuma na dɔɔni mais comme jaabiw kana ka di lundi. N'o dira ko tɔw bɛ maliyɛnw tɛ mun dɔn. Parce que nin ko in bɛɛ la. Ne yɛrɛ ka adamadenya yɛrɛ kɔnɔ ma deli ka mun ɲɔgɔn ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ. Maa ka bɔ télé la. K'a fɔ ko b'i faga. O ka tila tuguni k'i bɔ télé la ka tila ka taa i ni minɛ i la. Bɛɛ y'a mɛn sisan. O somɔgɔw ko k'u yafara. Ne bolo jamana kana k'i jɔ a jɔyɔrɔ la. Crime ɲɔgɔnma tɛ hali rebelle minnu bɛ an ka maaw minɛ hali jihadiste minnu bɛ an ka maaw minɛ olu ma deli ka ɲɔgɔnna kɛ. Ka adamaden minɛ k'i bɔ télé la k'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko b'i faga ka tila ka t'i faga. O tigilamɔgɔ ka tila audition kɔnɔna la fɛnɛ a ka tila k'a yira ka faga audition kɔnɔ k'ale de y'u faga ale de ye Arafat wuli. Wa Arafat wuli cogo ma ɲa ale ka tila ka segin k'a wuli tuguni. Bref an ka bɛn Rojo taw yɛrɛ to yen. Ne ko u yɛrɛ dama minnu ye ɲɔgɔn faga don colonel Yusuf mun taara faga don ne yɛrɛ kun ye an ka chef de cabinet don a ka cɛfalen dɔ ye donc jɔn y'o faga. Ne ko jɔn de tɔgɔ yer'o la o taara ye jɔn de ka kɔlɔn kɔnɔ. Ɲininkali bɛ yen. Ne ko Rojo mun fagara o a kun tɛ a y'a ka jɛkulu kɔnɔ wa. Dagako ye mun fagara a kun tɛ a y'a ka jɛkulu kɔnɔ wa. Sergent chef Sissoko mun kan karila o a kun tɛ a y'a ka jɛkulu kɔnɔ wa. I don a y'a ka kati. Ale de ka don a y'a ka k'i enregistré. Ne ko o taara faga cogo di. O maa fɛn fɛn fagara o Fuseni Jara ne tɔgɔ bɛ nin na a bɛɛ somɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko Fuseni de taara bin nɔfɛ ko a y'a bɛ k'u wuli. Bref ni kɛlɛ an bɛ nin kɛ fo ka se a dan na walayi ne ma don na k'a fɔ ko n bɛ balo. Ne ni hali n'a tora na walayi conscience lafiyalen t'a lakara. Ne se ka kɛ wari kama ne ka kɛ fɛn ma o kelen tɛ k'a fɔ k'u ka collectif ninnu fara ɲɔgɔn kan ko ka wari fara ɲɔgɔn kan ko ka di ne Ismaïla Fane ma en tant que porte-parole. N bɛ ka kuma radio la diɲɛ bɛɛ kulo bɛ na. A ma tɛ k'a fɔ ko ne donna nin kɛlɛ la ko n y'a kɛ wari kama ko walima ko collectif k'i bolo fara ɲɔgɔn kan ko ka wari jan ko walima ko n tɔgɔ de donna ka sira ko logement social sɔrɔ. A tɛ a tɛ ne tɛ ka kɔrɔ ta ne ye bi n bɛ n disi gosi n'o ye bi. Kɛlɛ ne donna kɛlɛ in na n terikɛ de kama. N'Ala sɔnna an b'i fo. Merci beaucoup. Donc ka nun tɔgɔ fo. Merci. Ka tila ka segin k'a fo a k'a dɔn ka ban a ka jɛkulu ne tɔgɔ sɛbɛnna a kɔnɔ bi wa n b'a la bi. Merci beaucoup. N'Ala sɔnna ISR kɔnɔ. Ala sɔnna ma n ka foli bɛ aw yɛrɛ ye. Merci o diyara an ye Fane. Fane. Continue an bɛ taa fo fana ɲi mɛ nara don kan. N'Ala Merci. Merci Merci beaucoup. Fane. Donc ni tu es Fane ye an tɛ kuma jɛngɛ. Mais an tɛ Kawujim lamɛn a ye min fɔ. Awɔ an ka Kawujim fana lamɛn ale fana. I terikɛ Kawujim. Bon donc an bɛ wuli ni kuma min ye Assimi ni Ala sɔnna il sera élu démocratiquement président de la République du Mali. Vive le Mali, je vous remercie. Donc an bɛ wuli ni kuma min ye Assimi ni Ala sɔnna il sera élu démocratiquement président de la République du Mali. Vive le Mali, je vous remercie. Un malade mental. Mais kunkolo man ɲi. Psychologiquement malade. Donc, si Assimi veut le suivre dans l'aventure, ça sera grave. Nous demandons à la junte, nous demandons Sentemo que Assimi respecte la mémoire du peuple malien. Assimi Badon, au niveau des documents, à Badon, au niveau des textes, Miss Belembak, le président, le vice-président, le premier ministre, les membres du gouvernement ne peuvent pas être élus et ne peuvent pas être candidats.
mais kaw jim ko ko kurana kolote ko ba yelema CNT ba yelema ko ba imposer malidon fana ka bien j'appelle le peuple malien à être mobilisé et organisé. Il n'y a pas d'aventure qu'a fongate kambisiki kalijan peut-être jamanati Johnny peut-être CNT anya foyo kakana ibeka essayer que c'était la catastrophe parce qu'à desna France de ya gwen wallahi il était fini en France ya gwen nana ay jamanata kadama abse ko ka je ani typique don de la be verte ka da ngolo kan abe donc ngata ka sosoro ka wulati bi et abse ka filmer li ka abse wala ay jamana kalfama aujourd'hui mam yere te kuma anta ka kuma kan yere me des bandits politiques des mercenaires donc religieux pensent que ngat donc obe détournement je dis c'est pour cela mba nyine malien dambeti horon fait ayato religion kaka religion ake en beye islamé o man sɔrɔ ala la ka tɛmɛ contraire ala yɛrɛ bɛ ci dɔ da anw ma an k'a fɔ aw ye ka sɔrɔ ka tɛ ala tɛ ci di ninnu ma maa min ka sɔrɔ ala la dogolen tɛ dɔw ye o bɛ silamɛya la mɛ o bɛ sɔnni kɛ o bɛ ɲɛmaya la o bɛ sɔnni kɛ an ye mɔgɔw ka misiw ye o bɛ sɔnni kɛ cogo min an ye dɔw ye o ka boli o b'a sɔn cogo min mais et pourtant o b'a fɔ ko ye silamɛ ye olu tɛ se ka surunya ala la c'est pour cela mɔgɔ nɔgɔlen min sigilen bɛ dankun la min kasa bɛ bɔ i ko k'a man ɲi an bɛ dugawu de kɛ olu ka dugawu kɛ n ka tɛ ala ka jamana in kisi an b'a ɲini u fɛ ni jumadonba in na u ka dugawu kɛ anw ye u ka dugawu kɛ jamana ye ala se bɛ e de ye ala e tɛ maa ka kuma ala i b'a dɔn ŋaniya bɛ min na ala i b'a dɔn jamana bɛ cogo min ala an b'a ɲini ka ala fɛ i y'a fɛ maaba dɔw kɛra jamana na u ma deli k'i sɔsɔ olu kama i ka hinɛ anw na ni jumadon in na ala débarrasse-nous de tous ces crapauds ala débarrasse-nous de tous ces antinationalistes ala débarrasse-nous de tous ceux qui n'ont jamais aimé ce pays-là ala i tu ka ala yala pour nous régler se bɛ e de an b'i deli ko an k'i deli ko de ka di ye a ko an k'i tɔgɔ dugulen tɔgɔ fɔ o de ka di ye ala filani kafo kana o lamɛn ala débarrasse n'o tɔgɔ an bɛ taa ni an ka babu ye kɛrɛnkɛrɛnya na an y'a ye k'a fɔ wele minnu ni CNT mɔgɔw bɛ ka minisiri wele minnu kɛ u ka bulon kɔnɔna na daminɛna minisiri minnu kun welelen don kunun an y'a ye k'a fɔ Cɛbilen Daramɛ ale furumuso n'o ye ministre de l'artisanat ye ayiwa ale kɔni a ye laseli dɔ kɛ kunun wasa bulon kɔnɔna na CNT bulon kɔnɔ a kana bali la a ko INA feerela Institut national des arts e bɔra kalama stade ekɔliso min filɛ nin ye ka ɲɛsin n y'a mɛn a mɛnna mɛ n kun ma da la a bɔra a tigi da ko Ibrahim Boubacar Keita y'a feere ekɔliso min ni mɔgɔw t'a yɔrɔ dɔn INA filɛ nin ye a filɛ misiriba gɛrɛfɛ ka ɲɛsin artisanat ma sira dɔrɔn b'a ni misiriba kɛ awɔ a filɛ aw de don polisiw bɛ jɔyɔrɔ min na n bɛ fɛ ka min f'i ye Ibrahim Keita y'o fana feere bâtiment 27 de feere ancien combattant kɔfɛ n ka taa douane min bɛ yen institut de géographie suguba kɔnɔna na n ka taa so ɲanama o ɲanama ni Moribo y'a jɔ poste gɛrɛfɛ impôt yɔrɔba min bɛ yen poste yɛrɛ ma feere wa oui poste gɛrɛfɛ n ka taa donc impôt so yɔrɔba min bɛɛ bɛ yen o y'a bɛɛ feere n ka taa donc il y a des gens même o ma hali 17% sara et que a feerela u ni ɲɔgɔn cɛ ani commerçant bandit dɔw ni min kan ka feere n ka donc 60 milliards o b'a feere n ka taa 5 à 10 milliards subhanallah c'est pour cela encore il faut que dɔw ka arrêter dɔw ye tɔgɔ d'u yɛrɛ ma k'a san avec des commerçants c'est pour cela n'i sera ACI kɔnɔ étage bɛ bɔ la i n'a fɔ ko champion donc gɛlɛya min bɛ yen jamana in kɔnɔna na bubu n'a ka mɔgɔ bubu réfléchir en milliards o ye jamana congo ka jamana ko ban k'an ka danbe ban k'an ka hɔrɔnya ban k'an ka halalaya don galama na a bubu yɛrɛ bɛ min ye
mɔgɔ ma kama fɛn kɛ n'a ma fɛn kɛ a ka bɔ kɛ non ni ma fɛn i bɛ dogo mun na i bɛ dogo mun na ne yɛrɛ m'o de faamuya a ka bɔ so a ka taa ka so donc jamana de position de aujourd'hui je pense c'est pour cela maa o maa bɛ ɲɛmaaya la aujourd'hui doit penser 2 fois jamana ko na pour que jamana ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ ministres premier ministre ils doivent savoir qu'ils ont droit donc ça veut dire on nana cogo min c'est pour faire en sorte que jamana ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ i ma conseil des ministres ye conseil des ministres kɔnɔna na nomination bɛ kɛ la bɛɛ lieutenant colonel caman nommé na colonel major n'i y'a ye colonel major c'est que faama b'i imposer la dɔw la n'o tɛ n ka tɛ donc ambassadeur in bɛɛ tun bɛ fɛ ka nommer o tun bɛ fɛ ka bɛɛ kɛ n ka tɛ militaire de faama de ma sɔn aw fana politique mɔgɔw sigilen bɛ k'u lajɛ o faama de ma sɔn jamana bɛ position min kɔnɔna na jamana tɛ se ka continuer nin ko la et i bɛ se k'a fɔ yɔrɔ bɛɛ ka taa parce que maa min bɛ ɲɛmaaya la n hakili b'a la n ka tɛ le moment où il était à l'armée de l'air ministère y'a essayé k'a fɔ k'a b'a ka mɔgɔ dɔ imposer a kan a démissionné na ministre tɛ yen Mali la min bɛ se k'a fɔ bandɔ ye mɔgɔ ci ma ko n ka mɔgɔ nommer a tɛ yen a tɛ yen bandɔ ko ne de y'o f'i ye parce que lui-même a démissionné parce que mɔgɔ nommé n'a bara ni kuluba maa min nommé na ale don ministère ninnu n'a nommé na dɔw yɛrɛ taara fɔ ministre dɔw ye n ka taa ko président de ko n ka tɛ donc ko ka o nommé président y'o ministre wele k'a fɔ n ka tɛ donc n ma deli k'a f'i ye mais les gens sont libres de dire ce qu'ils veulent c'est pour ça que jusqu'à présent n ko ne dalen b'a la o danya nin tɛ fɛn ye nafolo ko tɛ place ko tɛ mais bi n'i ye jateminɛ kɛ jamana bɛ se ka sauver cogo min an ka sauver mais bi ɲɛmaa dɔw ka tɛ donc militaire dɔw bɛ dɔw wele ko karisa an bɛ nin place d'i ma i n'a fɔ k'a bɛ feere de an b'an somɔgɔw don c'est pour ça que je demande à la presse d'être très honnête presse de bɛ se ka taa information ɲini presse de bɛ taa ɲɛɲini ka tɛ donc a kɛra cogo di les nominations a kɛra cogo di mais Mali presse ka tɛ tilankɛ bɛɛ sont devenus alimentaires n'i ye wari di min ma tiɲɛ bɛ yɔrɔ min ka tɛ o t'a fɔ donc cette presse que nous avons voulu et que directeur nous ye presse min dilan radio min dilan en 91 ça doit pas être une presse alimentaire troisième pouvoir bolo de bolo dans le principe démocratique olu de kan ka taa enquête kɛ aujourd'hui internet bɛ décision min ta presse bɛ décision min ta jamana bɛ se ka bɔ bɛɛ k'i ka rôle jouer mais a ma fɔ nkalon kan dɛ mais a fɔra tiɲɛ de kan yɔrɔw feerela Bamako j'ai dit ils doivent ouvrir les enquêtes pour voir les 27 bâtiments jɔn de y'a san a wari sarala wa bi n'i ye jateminɛ kɛ wari min yɛrɛ tun bilala compte spécial kɔnɔ k'a fɔ ka taa yɔrɔ kan ka jɔ bubu n'a ka mɔgɔ y'o bɛɛ ta ka fara trésor kan ka tila ka wari bɛɛ dun i n'a b'o la i y'a fɔ cogo min bi les titres fonciers du Mali des logements sociaux a tilankɛ bɛɛ tilala ka taa arabu jamana ka taa kɛ garantie ka wari minɛ ka nana o wari bɛɛ dun na kama i ka titre i bɛ so min kɔnɔ a titre foncier o y'a garantie arabu jamana na titre foncier mun bolo titre foncier logement sociaux ninnu bubu y'a kɛ a wari taara ko dɔ donna armée na ko dɔ donna énergie la donc jamana bilara ni position donc en gros n bɛ se ka min fɔ o ye nin ye ne ɲininkali wɛrɛ b'i bolo parce que an bɛ se la waati ayiwa komi waati fana bɛ yen n'o togo an b'a fɛ ka pour que Mali bɛ se ka bɔ nin crise bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an bɛ se ka bɔ nin dunkojugu ninnu kɔnɔna na nin walejugu minnu bɛ ka kɛ ni bɛɛ sigilen don parti ne yɛrɛ kɔni jigilen bɛ mɔgɔ min na o ye parti politiques de olu de sigilen don kan ne yɛrɛ sɔrɔsiw bɛ k'u seko c'est à dire u ni ka kow kɛ k'u sago kɛ Mali la parti politique mɔgɔw de sigilen don Mali mɔgɔ dun damadɔni dɔn don olu ye population ka ca n'olu ye an kan ka mun kɛ ni jamana tɛ taabolo ɲuman kan an kan ka mun kɛ pour que jamana ka segin a danbe kɔnɔna na mun y'a solution ye sisan n bɛ fɛ ka min fɔ n'i ye jateminɛ kɛ min bɛ kɛla jamana kɔnɔna na maaw ye parti politique mɔgɔw lagosi diinɛmɔgɔw y'o lagosi commerçant y'o lagosi maliyɛn lambda y'o lagosi k'a kɛ i n'a fɔ olu ye mɔgɔ wɛrɛ de ka kɛ i n'a fɔ maliyɛnw tɛ lagosi min dira politique mɔgɔ dɔw ye n ka to o sira dayɛlɛ
o ka gestion kɔnɔna na jamana kɔnɔna na min y'a to lagosi sera ma comme Ibeka ye min kɛ comme Jɔnkunda ye min kɛ comme Alpha ye min kɛ comme yɔrɔ dɔw kɛra Amadu Tumani ka waati la mais ale ye militaire ale tɛ politique mɔgɔ ye n'i ye jateminɛ kɛ o kɔnɔna na c'est que politique mɔgɔ kɛra mɔgɔ tɔ ye n ka tɛ dɔgɔ jamana kɔnɔna na n'o ko bɛ min bɛ fɔ kana politique kɛ n na hali ni kumana mɔgɔ min fɛ n ka taa dɔgɔ ko kana politique kɛ n na donc ni jamana nana se o yɔrɔ la donc politique mɔgɔ tɛ se ka wuli ka jɔ mais mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen min kan ka wuli ka jɔ n'olu ye hɔrɔn ye normalement n'o ye société civile olu de kan ka wuli ka jɔ le rempart le millier le 10 celui qui doit centrer et celui qui doit marquer mais olu de bannen don ka wuli olu de bannen don k'u ka disposition ta olu de bannen don ka hɔrɔnya ta ni bɛɛ kɔnɔna na n ka donc j'ouvre un peu la parenthèse aussi fɛn dɔw bɛ kɛla dans les régions min profiter ka don a la a Kita il va donc Ibeka ka waati la le maire de Kita était parti voir le premier ministre Boubou ka disposition dont on a plus de combien de milliards pour que sugu jɔ donc Kita en son temps aka député dɔ bɛ yen n'o ye RPM ɲɛmaa ye donc ni a tun b'a tɔgɔ fɔ yan kosɛbɛ n'a tun bɛ Gabon n b'a dɔn o cɛ ye donc o ni dɔw taara feeregew la agitière Ségou ka disposition ta pour que o marché ka di olu ma RPM ko la pour k'o ka se ka gérer bi gɛlɛya wulilen don marché in dɛsɛra ka jɔ c'est pour cela nous demandons à l'État nous demandons à donc aux structures que dossier ka ta ceux qui sont chargés à la mairie u ka d'o ma baara in ka se ka kɛ n'o ma kɛ n ka taa jamana bɛ wuli n'o ma kɛ n ka taa Kita kɛlɛ bɛ wuli parce que le problème c'est que c'est pas parce que tu es du RPM a bɛ adamadenw a bɛ mɔgɔ ka wari ta min ka d'a ye k'a b'a kɛ donc nous demandons franchement que justice soit faite maintenant activité tɔw bɛ yen ka taa donc sur l'étendue du territoire national là où il y a des problèmes que le peuple malien bɛɛ an ka wuli ka jɔ n ka taa grève min ka taa bolo dalen dɔ i ye santé ko kuma fɔ a baaraw daminɛlen don ka taa fɛn caman bɛ yen ka taa dɔgɔtɔrɔso ninnu problème kɔnɔna na nous demandons aux autorités u ka mɔgɔw lamɛn u ka mɔgɔw lamɛn parce que minɛnko kuma bɛ fɔ la je pense parce que hali kunu commune 5 ou commune 4 n t'a dɔn ministre taara scanner ka donc installé ministre bɛ baara min kɛ désormais on va chercher à comprendre ka taa baaraw bɛ kɛla cogo min pour ka se ka hakilinata di a ko la maintenant nous allons suivre nous notre mission an ka rubrique in kɔnɔna na an bɛ se ka activité kuma dɔw dayɛlɛ min bɛ kɛra n ka taa pour ka se ka maliyɛnw informer donc aujourd'hui min tun b'an bolo k'a fɔ n ka taa donc c'est ça n t'a dɔn nin ye carte d'invitation dɔ ye i yɛrɛ ka i ye parrain ye min na kɛ très bien n ka taa donc n bɛ foli lase n ka taa parce que déjà effectivement Lagare n'a ka maaw donc dimanche don ni Allah subhanahu wa ta'ala sɔnna comme fɔlɔ bɛ kɛ n ka taa donc i yɛrɛ tɛ taa la n ka taa nin carte ma na d'i ma carte mais n'o to e yɛrɛ b'a faamuya le dimanche ne bɛ kɛ permanence la yan aya n ka taa n t'i sen jɔ a dun bɛ daminɛ wula fɛ de donc e kɔni bɛ t'i sen jɔ ka na dɛ i bɛ taa n ka taa pour que mɔgɔ k'i ye bon ni n ye mɔgɔ sɔrɔ wula fɛ mɔgɔ sɔrɔ tɛ dɛ n ko i bɛ promesse de ta n ka taa i ye silamɛ de n bɛ boli ka taa n sen jɔ donc maintenant nin ye n ka donc effectivement ne de bɛ n ka donc a parrainer ani n balimamuso n'a Tarawele ale ye marraine ye donc a bɛ kɛ n ka donc effectivement à Daoudabougou face à l'école privée i jɔ n ka a communiqué kalan siɲɛ kelen a kalan siɲɛ kelen ayiwa fɛn min ye journée internationale de la femme n'o ye 8 mars hukumu kɔnɔna na Kalaban bulon Kalan bulon les femmes de Kalan bulon Jaminatul Firdausu o muso ani u ka ɲɛmaaba n'o ye Malimatu Barke Kante Kane ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Lagare awɔ k'u bɛna ayiwa Madame Kulubali k'u bɛna ayiwa o 8 mars k'u bɛna a ɲɛnɛmaya san o san b'a kɛ a bɛ kɛ dimanche don 14 mars 2021 a bɛ kɛ 14h waati la n'o ye selifana tile waati ye a bɛ kɛ balontan terrain min filɛ nin ye kan kelen de Daoudabougou ka ɲɛsin école privée Abo Ono ma ayiwa ko événement in placelen don sous le parrainage de monsieur Nuhu Togo ko a ɲɛnajɛfɛn in bɛɛ la bonya talen don k'a di e de ma ani marraine o ye Na Tarawele ye
pour le bon déroulement de cet événement ko aw bɛɛ lajɛlen yele kɛnɛ kan ko a bɛ diya u ye kosɛbɛ na ala sɔnna dimanche wula fɛ hali n'an bɛ taa an sen jɔ yen ka segin an bɛ taa an sen jɔ yen ka segin Bugula invité len don a kɛnɛ kan komi a b'a dɔn Bugula invité len don donc mɔgɔ caman invité don Bugula ka carte tana d'a ma an b'a ɲini aussi ka donc tous les hommes de l'USR ka tɛmɛ min bɛ yen fɛ pour que u ka se ka se kɛnɛ kan an yɛrɛ fana ka balimamusow fana b'a la Lafiyabugu ye mouvement Boubacar Sidiki Sangare mouvement Boubacar Sidiki Sangare n'u b'a wele ko BSS ko nisɔndiyalen b'a da Bamakɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen tulo kan ayiwa k'u bɛna u ka 8 mars ka a ɲɛnɛmaya o fana bɛ kɛ sibiri don n'o ye sini ye a bɛ kɛ ayiwa yɔrɔ min na sa o de terrain min filɛ nin ye sofa terrain Lafiyabugu a bɛ kɛ yen de ayiwa ko a ɲininen bɛ musow bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka ye kɛnɛ kan ko ka taa nin kɛnɛ in k'a ɲɛnɛmaya BSS a ko k'u bɛ bɛɛ lajɛlen invité Lafiyabugukaw ni Amudalayi ka communiqué cɛ ni muso k'aw ka bɔ ka taa BSS n'o ye mouvement Boubacar Sangare Boubacar Sidiki Sangare ale ka ayiwa kanubaw ye foli daminɛ an baw la fɔlɔ i baw awɔ an b'an baw fo a daminɛ tanti madame Mayiga fo an bɛ Bafanta Tarawele fo n'a ye Bafanta Tarawele fo an tɛ ɲinɛ Maimuna Jalo na kalamuso wɛrɛ tigi ka madame Tarawele Mariam Jara an b'u fo ka madame Jara Bebe an ka foli b'u ye ka badabada Maman Jakite DGNP mɔgɔw DGNP an ka foli b'olu bɛɛ lajɛlen kelen-kelen na madame Ɲafo Fati Bengali k'a fo DGNP gorobinɛw bɛɛ lajɛlen fo maa o maa b'an lamɛn Maman Jakite fana an b'a dɔn an b'a lamɛn kosɛbɛ an b'a fo k'a barikada donc n bɛ aéroport mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo donc ka Hayidara fo SNJ la an kɔrɔ yan n'o ye imam ye n'an ye Burama fo ka Musa fo ka Njayi fo n'an ye Njayi fo an bɛ maa wɛrɛ fo donc kɛnɛ kan donc n'an y'o fo donc an b'o barikada maaw foli donc an bɛ Burama Tarawele fo n'an ye Burama Tarawele fo donc an bɛ foli lase Banaba Jelikɛ Musa Sisoko Banu Magaji donc ani Magasuba Magasuba ka olu yɛrɛ fo ka Filani fo n'an y'olu fo k'a barikada an bɛ foli lase donc Musa Keta ma n'o ye policier à la retraite lagare effectivement ni Ala sɔnna donc an bɛ se kɛnɛ kan Dawudabugu ni Ala sɔnna so ni Ala subhanahu wa ta'ala sɔnna ka foli lase i ni ka musokɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen ma danaya min na y'a da anw kan danbe ani hɔrɔnya politique ko tɛ donc kɔnɔna na ni Ala sɔnna donc an bɛɛ bɛ se kɛnɛ na ni Ala subhanahu wa ta'ala n'an ka jɔnya yɛrɛ inshallah Ablaye Kone k'o fo k'a da k'a ba Musa fo donc ka foli kɛ ni ye foli kɛ n bɛ Nɛnɛ fo n ka taa Sumala ka kabila na ka Paul fo ni y'olu fo k'o barikada Madame Keta an ka donc k'o fo k'o barikada n'an b'a fɔ a ma ko Ami Sangare Fatima an ka donc n'o bɛ Sogoni ko n'o y'an baw ye ka Madame Olales Samake fo URD la an bɛ Madame Dumbiya fo n ka taa Buguba la ka an ka karamɔgɔba n'o ye Hayidara ye n'o ye Hayidara nka donc Sherifu Siraba Cheikh na Hayidara Cheikh nka ko fo ko barikada nin waati na a b'an lamɛnna fo ka émission ban ka Wage fo nka ka Adama fo ka Burama Tarawele fo n'o ye imam ye nka donc Zawiya la Maɲanbugu ka Nun Danbele fo nka donc ka Sangare fo ka Bokar Mariko fo n'an ye foli lase an b'a se Isa ma a n'o ka mɔgɔ bɛɛ Kasim ngata Kasim Baraba Kasim Traoré Kasim Baraba ngata nya ga émission bela ale ma se ka furu yɔrɔ sɔrɔ ngata fo nord la ngata nya fa tu ngata an burange do an de ba bolo Soudanais no be ngata mbo fo an balma muso Adam Diabaté no USR ko fo ka Max fo ngata donc Mao ma ban lamɛ de l'autre côté doyen Keta ko fo ka Magan fo Mohamed Sila no nga Chikoroba no nga conseil spécial alu ngakla ntado na segila na ma segi ngata donc ne bana kene na ka foli lase abere éducation na Aminata Falajɛ k'o fo Bafanta i bɛ Sogoni ko k'i fo k'i barikada i Sangare Hamdala i bɛ an lamɛnna Vieux k'o fo Bugula k'o fo kan ka ta ka n'a muso fo Masere k'o fo Magaji n'o b'an lamɛn o se Alpha nka donc ka Kaba nka donc an b'o fo Ajida nka Bagayogo an b'o fo ko barikada Sumi nka donc garde corps nka Sumala ka aide kan Kapi an b'a fo ka barikada Binta k'o fo ko barikada ko waati sera ka ban n b'a fila tɔgɔ nka donc ne y'o fo nka donc n b'a daminɛ ni n tɛ se ka tila ka sɔrɔ ni ma jɔni jɔ fo muso saba ninnu bɛ n b'o fɔ Mantala Babi n'o ye Sala Babi fa ye donc Ala ka hinɛ la Maimuna Ture nka donc n b'o fo ka jɔn wɛrɛ fo Safiyatu Kone k'o fo ni y'o fo n bɛ
madame Gambi Aminata k'o fo ka Kada Gambi fo ka Wule fo ni n tilala pour ka tila ka ban ka Lɔbɔ fo ka Asa fo Ba n'o ye n ka assistant ye k'o fo mɔgɔ o mɔgɔ b'an lamɛn ka bɛɛ fo ka bɛɛ don Grand Manton na Ami depuis l'aéroport joli l'aéroport k'aw fo ka barika da. Ayiwa an bɛ foli di Falen Kulibali k'a ni sɔgɔma ni waati in na. Merci beaucoup. Ka monsieur le maire fo. Monsieur Boire Balde k'o fo ka barika da. Alkasum fo ka Adama Berete fo madame Berete Ami Diko. Keta Sadou. Ayiwa an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn k'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala min ye bi juma yira an na Ala ka juma caman yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na. Merci beaucoup. Ala k'an ka jamana in Ala k'a basigi. Ami yarabi. Aw k'a dɔn k'a fɔ an ta tɛ maa ko ye an ta ye Mali ko de ye. Mali n'a ɲɛna a bɛ ɲɛ an bɛɛ de n'a tiɲɛna a bɛ tiɲɛ an bɛɛ de Ala kana tiɲɛ Ala k'a Ami yarabi Allahu. Aw bismillahir rahmanir rahim. Habibullah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة على المرسلين الحمد لله رب العالمين.